Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye min ye mars kalo ale tile 7 ye bi ye san 2026 sunkalo an bɛ ale tile 18 na bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Kiiri bunakun ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la Cour suprême ale y'i dantigɛ o ko la an na don o kɔnɔ. CNDH ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye ordre d'immersion ka ɲɛmaa ye ko ale fana minɛna ka bila kaso la min ye an ka jamana kɔnɔna na jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye BCEAO o gouverneur ba n'o ye Kwasi Buru ye ale y'o bisimila musaka tɔw bɛ cogo min na CEDEAO jamanaw kɔnɔna na a nana ka na dantigɛli kɛ ni san wɛrɛ ta baara bɛna kɛ cogo min seko ni dɔnko ale ni kalanko o dorogolo ɲɔgɔn na an n'an da don la fala ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye fédération malienne de football maa kelen dɔrɔn de bɛna kɛ candidat ye o kelen fana baara min bɛna kɛ an y'a fɔ cogo min na an lamɛnbaaw ye an na dɔ fɔ a la bi u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na nin y'an ka kuma la kumaba ye sɔɔni sisan an b'a kun cɛ ni min ye bi o ye Segu ale ye baara min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni a ka su ye an bɛna n'o ja fana yira o la fanba la kosɛbɛ sabula ale ka jan bi kosɛbɛ fala ye ale olu bɛɛ lajɛlen labɛn ka ban. Fala ye du ani muso ani den tɔgɔla minisiri so ma ko ni ala sɔnna a ma sini n'o ye 8 mars ye mars kalo tile 8 u bɛna taa muso tɔgɔla don baara ɲɛnamaya bajangarakaw fɛ yen Fala ye baara in nin bɛna k'a siɲɛ 32nan ye jɛrɛ in a bɛna kɛ sababu ye sa min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye n'ale bɛ jaralakaw ka sigi la n'ale ye minisiri ye a n'a ka baarakɛlaw ni musojɛkulu bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bajangarakaw fɛ yen zen ta cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ baara bɛna tali kɛ o la musolakaw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ minɛ sa ka jo sariyaw labato kiiri ka se ka nɔgɔn b'o la ka se k'u yɛrɛ nafa baara bɛna taa tali kɛ o la ni ala sɔnna a ma min ye minisiri yɛrɛ ye a ko musow bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ laadala ko la u n'aw da don olu la musolakaw yɛrɛ fana u jɔyɔrɔ bɛ ka bon min ye baloko ta na sira fɛ fana fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na togodaw kɔnɔna na ani sigidaw kɔnɔna na musolakaw bɛ se ka baara minnu kɛ a y'a yira sa k'u ka baara bɛna tali ko la min ye gɛlɛya min bɛ muso ka kuma tɛ Baɲaŋara mara la Fala ye Baɲaŋara yɛrɛ sugandi k'u ye u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ boloma yɛlɛma la ka di u ma musow ka minisiri ko sa ko nin zen ta u tɛna don maa ni kuma cɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ musow yɛrɛ ka jate la ani yiriwali ko ta nasira fɛ min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye a ko o baara bɛna taa kɛ
baara in kɛnɛ kan fana muso jɛkulu bɛna kuma maa minnu ye degun sɔrɔ ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ka taa fara musotɔn bɛɛ lajɛlen kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna wele kɛnɛ in ale kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli kɛ musolakaw kɔni ka kɛnɛ fala ye sini don a bɛ kɛ bayangarakaw fɛ yen saa n ko ta kɛra Kucala dɛ mun n'o b'u pan kunna de a b'a pan Segu kunna ka taa ninnu bɛɛ nɔfɛ a dun tɛ se ka tɛmɛ n'a ma tɛmɛ Segu fɛ a segintɔ fana a b'a jɔ yen o ye diyagoya ye fala ye min ye kiiri tigilamaw ye sanayɛlɛ kiiriso maaw min ye u ka jaabi dɔ bɔra ka bin nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jaabi bɛ tali kɛ mun na a bɛ fɔ ma sa ko sɔrɔdasi 11 min n'olu gɛnna ani sous-officier kelen olu ka gɛnni ko ka bɔ sɔrɔdasiw ka daga kan maître Muntaka Tali ale tun ye wulikajɔ kɛ o ko la a nana ye sa k'a fɔ ko kiiri kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u ka gɛnni segin tɛ se ka kɛ u kan o kuuru kelen in ale kɔnɔna ye maître Muntaka Tali ale ni avocat wɛrɛw n'o ye Alifa Abibo Kone ka taa se maître Alassane Diallo ma olu ye wulikajɔ kɛ sa maa minnu tɔgɔ la fala ye o ye Amadu Keita ye Sayidu Keita Moro Sidibe Mamadu n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara Baba Dambele Mohamed Ouattara Seku Amadu Fane Magasi Tungara Boubacar Karakojo Alpha Yaya Sangare ale ni jalatigi wɛrɛ min yɛrɛ kun ka gɛnni ko kuma kun fɔra sariyatigiw fɛ journal-donbaw o ye maître Muntaka Tali ye ale ye an ka ministre kɔrɔ ye parti politique ɲɛmaa dɔ fana kun don an ka jamana kɔnɔ min ye Maliki Kulubali ye ale tɛ ko fɔ maa ye sariya ministre a y'o kɛ Alifa Abibu Kone o fana ye journal-donba ye ka taa fara Alassane Diallo kan o ye ɲinini de kɛ fala ye section administrative cour suprême kɔnɔna na sa ko maa 11 minnu gɛnnen filɛ nin n'a ma ɲɛ k'u tɛ sɔrɔdasi tuguni k'a ka lajɛ u ka taa bila maa tɔw bɛ bila yɔrɔ min na baara in olu y'a kɔkɔrɔma don ni min ye dɔgɔtɔrɔw ka baara sɛbɛn dɔw ani avocat yɛrɛ ka sɔn ladonni baaraw yaasa maa kofɔlen ninnu n'o y'a sɔrɔ sa k'u kɔni ka sɔrɔdasiya ko bɛɛ lajɛlen banna sa u ka se ka to dɔgɔtɔrɔw ka se ka u ye u ka avocat ɲɛ ka se ka da u ka waati ni waati bɛɛ gɛlɛya foyi kana y'a la u ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ka taa n'u ye min ye jamanaden tɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ jamanaden ye k'u ka to o gun kan u y'o de laɲini kɛ o la sa cour suprême ale y'i sigi baara bɛ k'ale fɛ yen cogo min na sa a y'a daminɛ ni Alpha Yaya ta ye a ko Alpha Yaya o kun gɛnna décret tun bɛ o la nka min ye laɲini min kɛra ka na se olu ma ye o laɲini dilan cogo ma ɲɛ sabula ɲɛfɔli kelen t'a kɔnɔ min ye daluya gɛrɛngɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ ko tribunal min bɛ yen bi n'o bɛ ka nin baara ninnu kɛ ko majɛ dɔ yera a baara la min b'a to cour ka se ka i da don a kuma na o la sa ko min ye avocat ye kuma minnu fɔ fala ye ko kɔni o danganiya t'u bolo ka ɲinini sɛbɛn kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ka baarakɛyɔrɔ ma cour y'a jira sa k'a fɔ fan dɔ in fɛ n'o ye maa sɔrɔdasi 11 ye fala ye Amadu Keita n'a tɔw ko olu kɔni ale tɛ se k'i da don o kuma na cogoya si la sabula kiiri min ye a jira k'a fɔ ko a bɛ ka baara kɛ u ka ko kan n'a ye nɔminɛli kɛ n'o ye sɔrɔdasiw ka kiiribulon ye k'o ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na hali bi min ye sɔrɔdasiw ye n'olu ka ko kɛra fala ye ni nɔminɛli kɛra i ka kiiri ma kɛ tuma min n'o y'a sɔrɔ i bɔra sɔrɔdasiya la i bɛ se ka sigi sen kan o la sa cour suprême y'a jira sa ko min ye sɔrɔdasiw ka kiiribon chambre 4 na ko baara in bɛ sen na yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka maa jalakilen ninnu n'o ye sɔrɔdasi ninnu ye k'u ka ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sɔrɔdasiw ka kiiriko ta nasira fɛ ko nin waati in na a tɛ se ka to kiiriso bolo ale k'i da don a la k'a fɔ k'a bɛ jalatigɛli kɛ k'a ta n'a bila fɔ o ko la k'a sɔrɔ kiiri ma tigɛ ko ni sɛbɛn kɔni banna pewu k'a fɔ ko u ɲangina walima u kɛra cogo min o tɔ olu bɛ se ka kuma o la nka nin waati in kɔni na sariya min bɛ olu bolo olu bɛ baara kɛ ni sariya min cour suprême yɛrɛ sigira ni sariya minnu ye olu kɔni b'a jira olu la sa k'a b'a jira journal-donbaw la ko olu kɔni u tɛ se k'u da don nin ko in na wa min ye fɛn fila in ye n'o ye k'u labɔ sɔrɔdasiw ka marayɔrɔ la kaso la ka t'u di jamanaden tɔw bɛ mara kaso min kɔnɔna na ko ale tɛ se ka o yamaruya di avocat ka nin ɲinini in sen fɛ ko ale a se tɛ ale ye avocat n'o ye maître Muntaka Tali ye ale dusuma kasara nin ko in na kosɛbɛ a ko nin ma diya ale ye min ye cour suprême ye ordonnance min ta nin ye ka nin baara in ta k'a fɔ ko nin ko in kɛra tan cogo la ko ma diya ale ye ko sabula ale bolo bi u ye min fɔ ko sariya ta cogo min bɛ sen na k'o yɛrɛ kɛcogo man ɲi maaninfinw ka hakɛw ka se k'u ye ko ma sigi sen kan Muntaka Tali ko sa ko min ye sariya sunba kura ye min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sigira sen kan san 2023
ko ale sinso de ka laɲini ninnu kɛ yaasa ni sɔrɔdasi ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na nin gɛrɛntɛ in kɔnɔna na wa ko fana ko a ka maaw k'u bɛ ka kuma minnu fɔ fana ka kɛ n'u ka degun ye ko o degun jɛlen don ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama nka min ye kiiri tigilamaw ye ale ye sariyatigi ye a tɛna se ka pan siri kunna nka kiiri kɔni ye min fɔ o m'ale kun minɛ o ma diya ale ye sabula sanayɛlɛ kiiriso o de ye cour suprême ye maître Tall ko sa ko min ye kɔlɔlɔ min bɛna bɔ nin ko in na k'o bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ ko sabula ka maaw minɛ ka bɔ k'u bɔra sɔrɔdasiya la k'a sɔrɔ ka t'u to sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na sɔrɔdasi minɛli kɔnɔna na k'o fana tɛ sariya ye nka ko min ye se mun bɛ olu ye ani daliluya mun b'u bolo n'u ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ u na u sinsin o kan fala ye k'o tun ye kiiri in yɛrɛ ɲini min kama i b'o dɔn wa a bɛ fɔ o ma ko référé i bɛ référé kɔrɔ dɔn wa n'i y'a mɛn jugement na ko référé dɔrɔn k'a y'a kɛ bi sɛbɛn bɛ don min a n'a heure jaabi ka bɔ ka d'a ma o de ye référé n'i y'a ye jugement référé mɛn dɔrɔn o y'o de ye ɔhɔ o b'a sɔrɔ a ko ka teli o la maître Muntaka Tall ko u ye ninnu ka kuma mɛn nka se wɛrɛw ni dabali wɛrɛ minnu b'u bolo ka kɛ ni nin jaabi ninnu ye u na se u ma don nataw la tuguni yaasa ni maa kofɔlen ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na sɔrɔdasiw ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ Fala ye n'o ye colonel major Bubakar Mayiga ye laseli ni baro sigi dɔ tun bɛ ka kɛ école de maintien de police kɔnɔna na ka kɛ ni nin ko in ye ale ko ni sɔrɔdasi n'i bɛ kiiri bankun ka sɔrɔdasiw ka kiiri bulon bolo Fala ye ko n'i ka sɔrɔdasiya o jɔyɔrɔ minɛ n'i la k'a fɔ k'i tɛ sɔrɔdasi k'i gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na Fala ye ko fo kiiri kelen de k'i kiiri n'ale tilara kiiri la tuma min i ka kaso sɔrɔ ka taa kɛ jamanadenw ka kaso tɔ yɔrɔ la ko nin waati in na k'ale bɛ se ka min fɔ o y'o ye baara in kɛra jɛrɛjɛkulu senfɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu ni kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa min ye sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso ye a baara kɛcogo n'a taabolo n'a tabiyaw bɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogo min na halisa kiiri bunakun kan min ye professeur Alikadiri Jara ye ni ale yɛrɛ tun ye ordre des médecins ka ɲɛmaaba ye Fala ye waati kɔsa in na a kun bilara jɛkulu ɲɛmasa jɛkulu min sigilen don faso yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ jo sariyaw o lafasali kɛ o tun y'a b'o la fana k'a jira k'a fɔ ko a ka ko a nana cogo min na k'a nacogo man ɲi kunungo min ye journal Le Soft ye n'o ye Isaka Tamura ka kunnafoni gafe ye o y'a jira sa ko min ye professeur ye ko ale kɔni minɛna k'a bilara mandat de dépôt la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 4 na ko tribunal de ye a baara kɛ ni ala sɔnna a ma min ye nin ko in ye an n'a ɲɛɲini sabula nominali sɛbɛn ni kun min b'a la olu bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛfɛsɛ Le Soft maaw fɛ an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ sisan jamanakuntigi ale ye Jean-Claude Kwasuburu bisimila Jean-Claude Kwasuburu Fala ye min ye BCEAO gouverneur de ye ale ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ CFA dun anw fan fɛ bolo fɛ yan o wariw o bɛɛ lajɛlen jabala o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Abidjan o ɲɛma o de Jean-Claude Kwasuburu ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ Asimi ye sɔrɔko ta nasira fɛ san daminɛ in na ka Asimi ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna sa ko jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ cogo an ka sɔrɔ bɛ cogo min ani an ka jamana yɛrɛ sera ka wulikajɔ minnu kɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye an ka taux d'inflation ye Fala ye n'o ye sɔrɔ ni dugumadaw ni fɛnw jatew kɛlen k'o ye 2 ye k'o ka ɲi kosɛbɛ a y'a fɔ Asimi ɲɛna fana k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka sigi sen kan bi an ka jamana fɛ n'o ye k'an jidi don an yɛrɛ la ka se ka wulikajɔw kɛ a y'o fana ɲɛfɔ olu ka bolofara min kan ka tila ka dilan yan Motikaw fɛ yen o baara bɛ cogo min a y'i da don fana na ka ɲɛfɔli kɛ Kayita o bannen kɔfɛ minisiri min bɛ ji ani kuran kunna n'o ye minisiri kɔrɔ ye Fala ye Bubakar Jane ale ye walanw ta ka di Cɛbɔgɔ Tarawele ma min ye minisiriso kɔnɔna na sa fan 2 bɛɛ lajɛlen u y'a jira sa ko ntɛnɛn n'o ye février kalo tile 16 ye tɛgɛnɔbila kun kɛra nka baara tɔ bɛɛ lajɛlen o nana kun cɛ min ye cɛmɔgɔ ye sa ale yɛrɛ kɔni ye baara ta yan'a ka baara ta min ye Mao ye Mao o fana nana sa u ka se ka baara la tɛmɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o la sa sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o tun dalen n'o tabali kan ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ fɛn fɛn na minisiri 2 ye o bɛɛ lajɛlen baara kɛ o yɛrɛ 2 ka sɔrɔ k'a fɔ sa procès verbal k'o ɲɛfɔ a kɔni sinsin minnu kan o ye minisiri yɛrɛ ka cabinet maaw ye secrétaire maaw ale ni DFM ka ɲɛfɔli k'o la kosɛbɛ min ye Tarawele ni Jane ye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna min kan sa o ye k'a fɔ minisiriso taara dabolo min na bi baaraba minnu bɛ yen olu na sinsin cɛmɔgɔ ko ale kɔni bɛna nin sinsin min kan o ye ka wulikajɔ kɛ joona baarakɛla minnu bɛ yen ka olu magɛn baara bɛ se ka taa ba la cogo min na SOMAGEP ale ni EDM kɔnɔna na Fala ye o don nataw la k'a bɛna taa kɛnɛw kan nka a taara SOMAGEP a taara o lajɛ ka ban a tɔ tora énergie du Mali ye yaasa baara minnu kan ka k'o kɔnɔna na ka se k'olu sigi sen kelen kan
kuma tɛ funteni min natɔ filɛ nin ye o kunbɛli baara bɛ ka kɛ cogo min na minisiri kura n'o ye cɛmɔgɔ ye a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baarakɛlaw ye u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ka faso baara la yaasa maaninfin minnu bɛ yen bi olu bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min cɛmɔgɔ yɛrɛ fala ye a nani ni sisan cɛ a ye fɛɛrɛ kura dɔ sigi yaasa an ka jiko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na n'o tɛ a tɛ bugukaw ji t'olu bolo dɛ lakanabaliya Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Togel jelikaw fɛ yen bingalikɛlaw u ye mobili dɔw lajɔ o sira in kan ye fala ye mobili minnu lajɔra sa sɔrɔdasiw kɔni nana mugukan kɔni cayara kosɛbɛ kɛnɛ in kan ye nin waati in na ko armée kɔni kɛlen don ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen minɛ Niger ni Mali taw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa lakana bɛ se ka na cogo min maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kɔni caman kɔni ka kari kun jɔra min ye Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ kimɛliw bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna ma o na da maaw tulo kan an bɛ to kɔnɔna fala ye Salenkura Kuluju n'o ye Sugunikura ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye yɛrɛdɔn ye Umar Traoré ale kɔni bɔra sa k'i yɛrɛ jɛya yɛrɛ jɛya in bɛ tali kɛ mun na waleya minnu bɛ Sugunikura la bi ni kuma caman bɛ ka fɔ a la plaqueturuw b'o la dɛmɛ minnu dir'olu ma olu dicogo fo ka taa se sugu yɛrɛ tɔnɔmadali ma maa wɛrɛw ye ale bɛ min don a la a y'o fɔ Kɛba Jalo ye an ka jɛ ka o lamɛn. An y'a ye réseaux sociaux ni fɛnw kan a bɛ yen ko sugu bɛna datugu ne min bɛ ka kuma ne bɛ victimes la ne ka magasin 2 jenina ka fara n dɔgɔninw ni denw ta kan ne bɛ victimes la an ko an kɔni bɛ min fɛ sisan sugu in na walasa anw kana taa ni an yɛrɛ ye walasa jigilatigɛ kana na kɛ dɔw sababu ye walasa furuw kana na sa walasa denw kana na ban faw la faw kana n'u cɛ denw tigiya la solution min bɛ anw sugu kɔnɔ mɔgɔw bolo sugu in na solution kelen an ko min ka d'anw ye sira kura bɔ ko tɛ dɛ sira minnu tun bɛ sugu la n'a ye mɔgɔw sigi o sira ninnu kan a ye mɔgɔw wuli ka bɔ a siraw kan an yɛrɛw ka sugu kɔnɔ mɔgɔ an ye sɔnnasi kɛ minnu yɛrɛw bɛ sira kan olu bɛ k'a fɔ ko sira ka bɔ hali ni ne b'a kan u ka wuli a ye mɔgɔw wuli ka bɔ sira kan n'a ye mɔgɔw wuli ka bɔ sira kan a ye yamaruya di anw yɛrɛw ma an yɛrɛw b'an ka pilasiw labɛn k'an ka seli feere k'a la seli nata in feere an b'a k'an ka pilasiw la alamisa sɔgɔma an nana bala mun na sugu donda tɛ yen ni pilaki tɛ min na an ka bansiw y'an ɲininka an ko an tɛ nin kalama a fara ɲɔgɔn kan sisan ka délégation dɔ wuli ka se faamaw ma k'a jira la kunu an ye kɔ minnu k'a min ye kunu araba bi alamisa an y'a ye jɛgɛ tilalen tɛ n'o kan ye n'o kɛra faamaw tun bɛ dɔ fɔ anw ɲɛna mais o ma kɛ dɛ adamaden sitanna donna an ka mɔgɔw la ka fara kasara kan u ko ne Umar Traoré ne ni n ka mɔgɔw ani polisiw ani mairie mɔgɔw ko anw ne nana plaki turu ko sugu bɛna datugu ko anw ni olu de bɛnn'o ka sɔgɔma joona fɛ k'anw ne nana plaki turu Ala e de y'an da e de b'an faga Ala e tɛ sunɔgɔ kuma tɛ saya ma Ala foyi t'i kɛ e ɲɛnama misikara jarati tɛ e ka dugukolo kan min bɛ kɛ e ɲɛnama Ala ne Umar Traoré n'a y'a sɔrɔ ne ni polisiw ni mairie mɔgɔw de jɛra ka na plaki de turu sugu la ko ka sugu koli Ala n'a y'a sɔrɔ o de kɛra e de ye gundo dogolo nɔma ye Ala e ka kuranɛ de filɛ nin ye nin ye e Ala kumakan de ye Ala bolo filɛ kuranɛ na n'a y'a sɔrɔ ne Umar Traoré ka fara mairie mɔgɔw kan u y'a fɔ cogo min na ani polisiw ko anw ni plaki ninnu turu Ala n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don Ala ye n'i ka kuranɛ ka ni Umar Traoré ta tiɲɛ Ala n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de don u y'a fɔ cogo min na Ala ye n'i ka kuranɛ kan ta tiɲɛ Ala ni tiɲɛ don k'a fɔ ko ne Umar Traoré ka fara polisiw kan ka fara mairie mɔgɔw kan ko anw de ye plaki turu sugu kura la ko sugu bɛna koli Ala e ka jɔnw de y'o fɔ Ala ni tiɲɛ don Ala ye ni kuranɛ kan ta tiɲɛ Ala nin ye ne se ye Ala ni tiɲɛ tɛ dun e de ye ko dogolenw nɔma ye dɛ ne ye min kɛ o de ka ɲi dɛ Ala ni tiɲɛ tɛ fɔ kalo de dara ne na Ala m'o ko to e Ala ma a Sugunikura ko gɛlɛyara an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fala ye u ka taa nin ko in ɲɛnabɔ u ka kibaruya di kɛ kuma tɛ mairie délégation chargée d'affaires a k'a lajɛ baabu min bɛ yen a ka kunnafoni di fara a boloda la
sugu kɔnɔmaw a k'u bɛɛ lajɛlen minɛ la kelen na baara ka se ka kɛ ka ɲɛ n'o tɛ kunun na sini ko an ye denmisɛnninw ni panneaux yɛrɛ u murutilenba don u ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kari ka t'u bɔ k'u bin sugulamaw yɛrɛ kana se ɲɔgɔn ma jamana ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara ka se ka kɛ ka ɲɛ dusukasi kana fara dusukasi fana kan Kulukoro impôt ko ale kɔni ye sɔrɔ kɛ ni ye tɔnɔkantɔnɔ ye a y'o baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ Kulukoro sa sefa wari miliyari 7 ani miliyɔn 168 u tun bɛ k'o de ɲini fala ye a kɛra miliyari 7 ani miliyɔn 195 ye ɲinan san kɔnɔna na sa 100 sarada la olu ta kɛra 100 buruburu 4 ye han min ye sefa wari miliyɔn 28 o bɛ u ka tɔnɔkantɔnɔ sanfɛ i n'a fɔ u tun ye laɲini min kɛ Kulukoro fana tɛ région mankan ye tuguni koyi douane direction ba b'u bolo sanubɔyɔrɔw fana caman b'u bolo fala ye olu ka sɔrɔ kan ka ca ni anw sekukaw ta ye sa o Kayi kɔni b'an bɛɛ ɲɛ o diyagoya ye Kayi b'an bɛɛ ɲɛ sɔɔni Buguni fana bɛna na o biennale résultat in kɛra cogo min na a man ja o cogoya la o anw sekukaw de bɛna an gar'a kɔnɔna na sɔɔni o la sa Kulukorokaw k'u bɛ nin fɔ maaw ɲɛna sabula min ye taxe saraw ni impôt saraw ye o wari de don Gao maire ale wulilen don ɲamantow nɔfɛ ɲamamɔgɔ min bɛ a ka yɔrɔ la sa ko k'a lajɛ Gao tun bɛ cogo min na kɔrɔlen n'a kun jɛlen don pasi min ye Bubakar Daka Traoré n'ale Gao maire ye a yɛrɛ y'i cɛsiri fala ye ka wuli ka jɔ sa ko saniya ko waati sera Gao bɔlɔnbaw bɔlɔnmisɛnw pankuru jigikɛ na sɔrɔdasiw ka lamini ni fa bɛɛ lajɛlen ko ka wuli ka jɔ kɛ sa k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanuya ɲamanbɔyɔrɔ ka yira bɛɛ lajɛlen na dugudenw fana k'a dɔn k'a fɔ ko ɲaman tɛ se ka bila fa bɛɛ lajɛlen fɛ tuguni baara min nana sigi sen kan sa u kɔni bɛna ɲaman bɛɛ lajɛlen cɛ ka Gao cɛ ɲɛ kosɛbɛ wa n'o kɛra bɛɛ lajɛlen k'i ka yɔrɔ matarafa min ye maire ye n'o ye Bubakar Daka Traoré ye a ko a b'a fɛ fana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma min bɛna kɛ nin u k'a se k'u dɛmɛ sabula ɲamanbɔyɔrɔ minnu ye bɛna yira maaw la fo maaw ka t'olu siraw fɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na polisilakaw ni denmisɛnninw bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ nin waati in na yɔrɔ saniyaw la Gao n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ka se ka nɔbɔ k'o ye ale ka laɲini ye ji ni courant ministre kura ale ye baara ta fala ye nka o tɛmɛnen kɔfɛ sa SOMAGEP directrice ale fana y'i bolo fa k'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa nin kalo in tile 4 u ye donbolo kɛ olu ye min ye waleya in ye a kɛra SOMAGEP yɛrɛ dagayɔrɔ belebeleba la n'o filɛ nin para jikɔrɔninkaw fɛ yen fala ye ni SOMAGEP yɛrɛ jabala belebeleba bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni taara ka ɲɛsin maa minnu taalen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la sa min ye Fatumata Sarakata Traoré n'ale bɛ Bokumulakaw ka sigi la n'ale yɛrɛ ye directrice ye maa minnu bɛ yen n'olu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko nin waleya in taalen don ka ɲɛsin olu ma waleɲuman dɔn don u k'a kɛ k'u yɛrɛ ma dɛmɛ sunkalo in kɔnɔna na nin waati in na min ye waleya in ye sa k'a na kɛ sababu ye sababuya min b'a to maa minnu fana bɛ baara la u n'u cɛsiri k'u jija sabula sɛgɛnnafiɲɛbɔlaw olu fana na se ka dɔn k'a fɔ ko jamanadenw hakili b'u la baarakɛyɔrɔ fana hakili b'u la min ye waleɲuman dɔn ni baara kɛcogo ɲuman fana u k'u hakili to o fana na min ye SOMAGEP directrice ye fala ye a yɛrɛ ko f'a fana bɛna wuli ka jɔ kɛ degun bɛ maa minnu ka yɔrɔw la ka se ka t'i ɲɛda olu kan olu baara bɛ se ka sansalama cogo min na nin waati in na ko min ye jaba ye ani tomati ani nalafɛn caman olu sɔngɔ jiginnen don Yorosokaw fɛ fala ye n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sara tun ye dɔrɔmɛ 40 ye 45 ye a nana 40 na n'o ye tomati ye nin waati in na fana sa ngɔyɔ ka taa se jaba ma ninnu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ jiginnen olu fɛ yen tomati segi ko ye 100 ye dɔgɔjɔyɔrɔw la ko min ye nalafɛnw caman ye olu kɔni sɔrɔlen don ni olu sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ bi nka dɔgɔw sɔrɔli ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen munumunu i n'a fɔ u tun b'a kɛ cogo min na o de kɛlen don degun ye lakanabaliya o kɛlen don k'a to sa sirajan caman bɛ u tɛ se k'olu minɛ waati bɛɛ lajɛlen na o de y'a to a bɛ bɛɛ bolo a sɔngɔ jiginnen don olu fɛ yen nin waati in na n'o ye Yoroso marabolo ye Bangasikaw fɛ yen muso minnu bɛ yen n'olu bɛ buwadaga dilan ka tila ka filenw dilan ka jifiɲɛw dilan ale ni wusulan bɛlɛw u y'a yira sa k'a fɔ k'olu musow kɔni fala ye wari t'olu bolo ka balo sa balo bɛ maa minnu bolo n'u y'o dilan u b'o dilan k'o d'olu ma olu fana bɛ malo ni ɲɔ dɔw d'u ma o bɛ ka kɛ Bangas marabolo kɔnɔna na falen in o ye laadala ko ye an ka jamana ale kɔnɔna na Bafula bɛ kaw ko sa ko taji sɔngɔ yɛlɛlen n'olu fɛ nin waati in na 240 250 yɔrɔ dɔw la ka bɔra 180 na kalo ni kuma jan u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula minɛnw tali ale ni taamasiraw kan bi dɔ faralen don a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan wa ni ko ma se ka sigi sen kelen kan fana a ka gɛlɛn kosɛbɛ
olu ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u ka fɛnw na sabula maaw bɛna na siran olu ɲɛ faso baro kɛnɛ seko ni dɔnko hakilila kɔnɔna fala ye min ye Magman Gabriel ye ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye faso ale ko la Dr Salia Male na ale ministre Mahmoud Dafe ka chef de cabinet ale tun b'a kɛnɛ kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mémorial kɔnɔna na min ye seko ani dɔnko maliden kura ani malikura jɔsen kura olu da yira denmisɛnninw na sifinnakaw bɛ se k'u jɔniyɔrɔ fin cogo min na Famara Berete ale tun b'o ko kɛnɛ kan. Bamananw b'a fɔ ko ni maa mun y'i bɔyɔrɔ dɔn i taayɔrɔ ko t'i kamana gan. An ka jamana ɲɛmaaw y'a faamu k'a fɔ malikura jɔsen n'a sinsin bere ye an tabiya n'an seko n'an dɔnko de ye. O de la san 2025 tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta a ye san 2026 ni 27 kɛ tuguni seko ni dɔnko ni kalan sanw ye. Yaasa ka jamanakuntigi ka hakilina lawaleya seko ni dɔnko minisiri Mahmoud Dafe ye marisi kalo denfaya minɛ ta k'a di Magman Gabriel Konate ma. Ale ye CNT seko ni dɔnko commission ɲɛmaa ye ka sanga ni a ka ɲinilibaw n'a ka wulikajɔw ye an tabiyaw lapasali kama. O de la a ye nin barokɛnɛ sigi k'a kumakun kɛ seko ni dɔnko malikura jɔsen. Jamana kuntigi y'a fɔ cogo min na ko ka 2026 ni 2027 ko k'o kɛ seko ani dɔnko ani kalan ani lamɔ kalo ye ko ka ne kɛ o denfa ye. Ne ko o denfaya a diyara n ye a bɛnna ma a kɛra wasako ye n baarakɛɲɔgɔnw bolo ka da kan ne bɛ commission min kɔnɔ o bɛ seko ni dɔnko ani kalanko kofɔ ani kunnafoniko kofɔ conseil national de transition na wasabulon kɔnɔ. Nin barokɛnɛ nafamanba in kan seko ni dɔnko tigilamaw kalanfaw ɲininikɛlaw fo ka taa se ma jolenbaw ma an tabiyaw dɔnko kɔnɔ olu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka taa hakilina yiraliw kɛ ka bilasiraliw di sifinnakaw ma ni baabu nafama in kan. Den lamɔ ni mara ye jumɛn ni i sera i ka du kɔnɔ ni ko a to dɔrɔn ni a bɛ to yen i sera i ka du kɔrɔ mais ni du in kɔnɔ i ko k'a to yen o de bɛ kɛ ka juguya bon mun bɛ se ka bɔ a la sisan f'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ba fana k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin tɛ kɛ nin ka yɔrɔ la walahi a tɛ kɛ hali n'i tɛ mɔgɔ b'a fɔ de ko karisa ka so a tɛ kɛ dɛ karisa e de bɛ ka nin kɛ kana kɛ dɛ nin tɛ kɛ karisa ka so lamɔ a bɛ ten de fa ma sɔn o ma den fana mana den fana tɛna sɔn a ma ne fa ma sɔn a ma ne tɛ sɔn a ma i ka du bɛ basigi. Denmisɛnninw a y'aw fanuw aw fanaw baw lajɛ a y'aw kɔrɔw lajɛ olu bɛ cogoya min na n'u bɛ cogoya jugu kan o kɔni a kana s'o ma mais a ye lajɛli kɛ minnu y'u ka kɔrɔlen ta dugu mana jɛ sɔgɔmada fɛ ba ni sɔgɔma ma ni sɔgɔma tanti ni sɔgɔma mɔmuso ni sɔgɔma bonya ni karama kɔnɔ a y'o lajɛ minnu b'u ka karamɔgɔw fɛnɛ bonya karama kɔnɔ a y'o fɛnɛ lajɛ ka da kan n'i ma masa bonya i tɛ kɛnɛmata bonya dɛ denmisɛnninw n'a y'o lajɛ aw bɛ kalan minnu na a kɛra bulon kɔnɔ kalan ye a kɛra l'école kɔnɔ kalan ye a kɛra mécanicien kalan ye i b'o karamɔgɔ fɛnɛ bonya n'o ye min f'i ye i b'o lamɛn n'o kɛra jamana in bɛ jɔ ka ɲɛ. Kɛnɛ in kɛra kalanbulonba ye kalandenw bolo minnu caman kun bɔra ka taa baroda in na minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye faamuyali caman sɔrɔ n'o ye an ka jamana danbe ani an lɔnkow ye nafa mun b'u la malikura jɔli sira fɛ. Awɔ n ye kalanden ina la bon ne ye mun faamuya tiɲɛ yɛrɛ la d'abord ka na conférence in kɛnɛ k'a diyara n ye kojugu sabula an fana bɛ ka culture de kalan kɛ an ka taabolo kɔrɔ ye fɛn minnu ye an ka sigi ko olu kɛ an ka fɛngɛ ninnu ka taabolo bila k'an yɛrɛ ka taabolo ta. Ne ye fɛn min faamu an ka bi conférence kan o de ye an ka laadalakow i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔw tun b'a kɛ cogo min na ka kɔrɔ an ka segin an ka laadalakow ma halisa quoi an ka tugu an ka mɔgɔkɔrɔw kɔ denmisɛnninw ka éducation ka se ka réussir anw yɛrɛ ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ ka tugu an ka mɔgɔkɔrɔw kɔ i n'a fɔ olu fana tun b'a kɛ cogo min na. An ma wɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in na baabu dayɛlɛla ɲininkaliw ani hakili falenfalenw kɛnɛ ɲɛmaaw ani jamakulu ni ɲɔgɔn cɛ wa an ma wɔlɔlɔnna k'a fɔ ni kɛnɛ in baaraw sigira seko ni dɔnko hakilinaba dɔ kɔnɔ ni o ye faso baro kɛnɛ ye. N'an bɔra faso baro kɛnɛ kan sa an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ nin waati na min ye seko ni dɔnko ale yɛrɛ lahanayali kɛnɛ kan hali bi ka kɛ ni UNESCO ka baara ye sa min ye ministre Mahmoud Dafe ka baarakɛyɔrɔ la
secrétaire général n'o ye Mamadou n'u b'a wele ko Kumlombona Jara ye ale ye baara kɛ ani dɔgɔnɔw yaasa dɔgɔnɔw ka yɔrɔ bɛ se ka don ba la cogo min na yɔrɔ sawulen minnu bɛ yen ani yɔrɔba minnu bɛ yen sa yɔrɔ minnu jɔlen don bɔgɔ ni fɛnw na ka se ka olu sigi sen kan baara in bɛ tali kɛ UNESCO ale ka wuli ka jɔ la a ka fondation bɛ yen n'o ye Alifi ye ka se ka min ye yɔrɔ in ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka olu dilan yaasa bɛ se ka kɛ mɔgɔw ɲɛjɔ yɔrɔ cogo min na yɔrɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ kɛlɛ ninnu kɔnɔna na ka se k'olu fana lajɛ u bɛ se ka dilan cogo min baara in senfɛ sa min ye minisiri ye UNESCO ɲɛmaa min b'an ka jamana kɔnɔ a y'o bisimila n'o fana ye hakilila falen-falenw kɛ fala ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan joliba ase ale kɔnɔna na min ye tɔndenw ye u y'a yira sa k'u ka bolola balontan n'o ye baskɛti ye o présidentba n'o ye Mohamed Sako ye ko k'a bila a nɔ na juma don u ye lasigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn ɲɛmaw ni tɔn senkɔrɔdonbaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye section baskɛti joliba la sa k'o b'a fɛ a baara ka sigi sen kan kosɛbɛ o la Mohamed Sako sa ko k'a to a nɔ na sabula sɛbɛn wari miliyɔn 100 a y'o de don tɔn na yaasa tɔn bɛ se ka taa ɲɛ cogo min n'o ye baskɛti joliba cɛ n'a muso tɔndenw kɔni y'a ɲini sa min y'a lawuli n'o ye maître Basaliou Sila ye n'o y'ale yɛrɛ joliba tɔn ɲɛmaaba ye k'a ka segin a kɔ maa kofɔlen a k'a to a k'a ka baara kɛ barosigi min kɛra ESIGA kɔnɔna na an k'a lajɛ maa minnu b'a kɛnɛ kan an ka dɔw lamɛn u la. mais bi fɛn kun ye mun ye k'a fɔ journaliste hali bi Basaliou fo a ka segin a kɔ a ye décision mun ta an bolo décision ɲuman tɛ vraiment a dan man di joliba la parce que mɔgɔ min tun bɛ tɔn kunna n'a bɛ ka tɔn lataa ɲɛ e k'o bɔ yen ka na ni mɔgɔ ye an b'a dɔn sibiri c'est-à-dire k'an t'an nɛni an t'an daji to a kan mais moyen bɛ Sako ye o t'a ye Sako bɛ se ka mun kɛ baskɛti ye sibiri ninnu se k'o kɛ donc joliba ɲɛtaga décision tɛ donc an b'a ɲini Basaliou fɛ hali bi a ka sabali a ka mɔgɔw lamɛn joliba mago b'a den bɛɛ la Sako ye jolibaden de ye i n'a fɔ ale Basaliou ye jolibaden ye cogo min na n'u ye ɲɔgɔn faamu joliba de bɛ taa ɲɛ mais n'an tora nin na a bɛ kɛ blocage ye joliba mago t'o la joliba sɛgɛnna an bɔra mankan dɔ la a ye joliba lasegin kɔ o de y'a to sali tɛmɛna na a to fɛn caman na mais nin décision mun filɛ nin a taara mais a bɛ taa ban yɔrɔ min na a bɛ taa kuncɛ mun na mɔgɔ t'o dɔn yanni a ka s'o ma vraiment a b'a ɲini Basaliou fɛ n'a ma ɲɛ ale de ye président ye a ka segin a kɔ. parce que an bɛ jelisi de a kɛra baskɛti o saraka athlétisme a kɛra ballontan de on est des supporters on est des dirigeants donc an tɛ se k'an sigi c'est à dire k'an ka tɔn lajɛ tɔn min b'an bolo kunun ani kunna sini a bilama kala ye a bɛ ka sira min ta an tɛ se k'an sigi k'o lajɛ donc Sako ye nafolo don sara baskɛti la a nana sisan cɛ a ye mun dɔn komi tɔw y'a fɔ cogo min na a tɛna segin o kan donc an bɛ mun ɲini dɔrɔn ala ye minnu arijɛgɛ don sari comment on appelle la jeliba présidence la bi u ka segin u kɔ u ye décision min ta il n'est pas tard u ka segin u kɔ parce que fɛn caman bɛ yen nɔ o dayɛlɛnnen don quoi an tɛ fɛ crise ka don crise kan quoi donc a ye baara kɛ komi tɔw y'a fɔ cogo min na il a fait des recrutements c'est à dire a ye wari min fana don preuve b'a la papier bɛ yen nɔ cɛ donc dans les jours à venir dans les mois à venir n'u nana k'u b'o contester ben on sera obligé c'est à dire ka na kɛnɛ kan k'o labɔ c'est à dire diɲɛmɔgɔ kow ye a ye wari min don c'est à dire basket la pour que mɔgɔw bɛ se k'a ye cogo min na donc an b'o de ɲini u fɛ c'est à dire u ka na an ka sigi an ka kuma mun ma ɲa an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'a farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya o. même fɔ jɛba sɔdɔrɔ in na a ye ɲɔgɔn minɛ basket n'a ma yɛlɛ a tɛ jigin en tant que Sako bɛ nin na a tɛ jigin Sako bɛ wari don a la diɲɛ don n'a fɔra garçon a b'a don n'a fɔra fille a b'a don a la entraîneur a b'a don a la fɛn fɛn ka di an ye Sako b'o de kɛ an bɛ so an b'a lamɛn radio an bɛ content vraiment an k'a lajɛ hali bi nin tɛ mankan ko ye ko an ka basket ka taa tiɲɛ quoi mɔgɔw taara basket la koyi Mali tɛ farafinna bɛɛ mɔgɔ tɛ jɛba fi la kana bila i kunna yɛrɛ an bɛ min fɔ so an bɛ to de kɛ terrain kan fana an bɛ gagner nin fana an degelen m'o de la ne Basaliou nana ka n'o segin anw ma a ye n'a ka bɔ tuguni an bɛ k'i bila gagner nɔ la an bɛ fɛn Sako de fo la an bɛ Sako fo an b'a waleɲuman dɔn Sako a y'a to an ka président la n b'a ɲini u fɛ ala ni kira k'a to président la u kana sɔn mankan don an ka basket la vraiment an tɛ mankan fɛ. Sako nanen a bɛ ka fanga dɔ de lasɔrɔ basket la a nana ni bi cɛ a ma san 3 sɔrɔ a ye miliyɔn 100 ni kɔ a yɛrɛ kunna wari k'a don tɔn na tɔn ka taa ɲɛ tɔn ka résultat sɔrɔ tɔn ka basigi sɔrɔ tɔn ka sanayɛlɛ sɔrɔ ɔ tɔn mɔgɔw sɔrɔ tuma min na a nana hakilina wɛrɛ sɔrɔ supporter dɔw farala kan dirigeant dɔw farala kan u bɛ fɛ ka jeliba ɲɛmaayasoba ɲini o tɛ baasi ye o an bɛɛ jeliba de wa jeliba mago b'a den bɛɛ la ɔ ni ɲɛmaa sɔrɔla ɲɛmaa tɛ a kelen bɛ décision ta bureau de bɛ sigi jeliba ye bureau de ta ye jeliba mago b'a den bɛɛ la i tɛ den dɔ écarté ka den dɔ ta i bɛ mago bɛ den bɛɛ la ni bɛɛ y'i ta fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka tɔn bɔ dingɛ kɔnɔ o de bɛ tɔn jɔ
donc an supporter ye mun fɔ jeliba kanubagaw jeliba denw bɛɛ ka wuli k'i jɔ il est temps jeliba supporter ka segin so ka jeliba ta u tɛgɛ la comme kunna b'u bolo cogo min na pour que jeliba kana kɛ jugu sogo ye wa ala ka barika don jeliba la. Fala ye an y'a fɔ cogo min na Mali fédération malienne de football ɲɛmaa sigi kan ka k'a la sabula kabi janvier kalo tile 10 a n'a tile 13 jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ fédération ko ɲɛnabɔ kɛ n'o ye comité exécutif a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye walan sɛmɛ kɛlen sa FIFA nana k'a jira sa k'a fɔ ko ka taa assemblée générale extraordinaire ko ka o sigi sen kan maaw tun ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa min ye assemblée ye a baara bɛ se ka kɛ cogo min fana ye assemblée générale kɛnɛ kan maa minnu bɛ wele o ye dulatitɔ minnu bɛ première division na olu ye 14 ye ligue régionale minnu bɛ Mali la olu ye 9 ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye supporteriw ka tɔn ye n'o ye joueur ballontanakɔrɔw ka tɔn ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka tɔn ye n'o ye arbitre ka tɔn ye muso ballontan tɔn jɛkuluw fala ye olu bɛ fara olu ka olu de bɛ taa sa ka kɛ maa 77 ye olu de bɛ taa kalata kalata b'a jira sa k'a fɔ ko ni maa min b'a fɛ k'i kanbɔ f'i olu k'i ka denfaya de ta c'est-à-dire k'i parrainer o la i bɛ jɛrɛ ɲini olu fɛ maa maa bɛ fɛ ka y'a ko la sa olu de b'a sa ko karisa an b'i senkɔrɔma don yaasa i ka se k'a ɲini tɔn 14 fala ye ani région olu bolofaraw kɔnɔna 9 minnu bɛ yen bi an bɛ se k'a fɔ maa foyi tɛ se ka kɛ candidat ye tuguni ni Muazu Sise tɛ Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise ABFM Futu ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye fala ye tɔn minnu bɛ première division na 14 13 bɛɛ lajɛlen ko u b'ale ta ligue minnu bɛ yen n'o ye an ka région kɔnɔnaw ye 9 na 7 y'u bolo ɲɛsin a ma ka ban o kɔrɔ maa si tɛ se ka fɛn sɛbɛn sɔrɔ tuguni parce que tɔn ninnu ye mɔgɔ kelen kelenw de ye ninnu de bɛ mɔgɔ 3 di dɔw bɛ mɔgɔ 2 di olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ mɔgɔ 70 ye ka taa kalata la n'olu bɛɛ y'u bolo ɲɛsin ale ma ka ban fala ye kɛlɛ banna o donc cɛbɔ wɛrɛ foyi tɛna na ye tuguni ni ale kelen tɛ an ye min mɛn k'a fɔra ko mɔgɔ ye ballontan barali baara k'an ka jamana kɔnɔ ko ka olu bolo bɔ a la maaw de wulila fala ye ka taa parrainage minɛ nin ka candidature tɔgɔ la ko ka baara kɛ ten cogo la ko yaasa mɔgɔ kɔsi sen kana don ballontan ko la anw bolo ko ɲɔgɔn dan don n ko bɛɛ kan ka to yen bɛɛ k'i dama kɛɲɛ walima ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka maa sugandi fala ye u ka bɛɛ wele ka bɛɛ sigi k'a f'u ɲɛna nin ye anw ka cɛbɔ ye a y'a lajɛ a bɛ se ka bɛn a la cogo min a k'a ka jɔyɔrɔ kow lajɛ ɲɔgɔn fɛ nka tulonkɛ min don n'a fɔra ko maa kelen bɛɛ wulila ka taa tugu o kɔ o y'a ko bannen ye dɛ chambre de commerce ta bɔra ka kɛ sisan juraw yɛrɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana jamana taabolo lajɛ an ka bɛn u bɛnna kelen na u ye Muazu Sɛnbara ta fala ye ne bolo farikolo ɲɛnajɛ fana tun kan ka se ka misali ta o kan nka waleya in kɛra cogo di an ye min mɛn ko fédération président kɔrɔba dɔ o de welela a welela jɔnni fɛ o fana tɛ ka se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛ o welelen o de fana ye fédération président min bɔra yen sisan o de fana ye o wele o de ye nin ko ninnu sigi sen ka taa i y'a ye k'a fɔ mankan cayalen don a ko la Segu ligue président welela k'o ɲininka ligue caman président welela ka fɔ yen a ye nana aw ka liste ye a ye nana aw ka parrainage ye cɛ 2 tɛ yen nin kelen de bɛ yen o de bɛ sen na tɔ bɛɛ lajɛlen bolo bɔra a la sala tɛ se ka kɛ candidat ye tuguni min ye kɔlɔn ye a tɛ se ka kɛ candidat ye tuguni tɔ minnu tun bɛ ka bɔ nin ni ɲɛ wula k'a fɔ k'u bɛ ka bɔ ka ligue président ni ko tera ni fɛn ninnu fala o si tɛ se ka parrainage sɔrɔ tuguni parrainage bɛɛ dira Muazu ma donc o de bɛ bi na nka farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna fala ye minnu bɛ ka nin ko sigi sen kan an bɛ fɛn kelen de f'u ɲɛna n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kɛ hali ka t'i jɔ suguba la ka kuma ka fisa ka taa dɔ ta kɛrɛfɛ k'a fɔ a ye n'i y'a fɔ kelen ɲɛna bɛɛ b'a mɛn ni waleya kelen kɛra ka ban kana fɔ yɛrɛ k'i y'a ko sutura b'a la sutura tɛ yen u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan de u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kana filɛ ka k'u b'a fɔ ko nin ye n ka candidat nin ye nin ye dɛ mais u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ligiw kun tilana candidatw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛrɛ bɛn pep mais kɔsa in na min nana fɔ o de ye nin ye min ye Muazu yɛrɛ ye a yɛrɛ y'a kanbɔ ko a bɛna na fédération président an ye ni kunnasini ko sɛbɛnw bɛ ka bɔ bi an ye min sɔrɔ o de ye nin ye k'a ko ɲɛmɔgɔ ko k'a kɛ kun ye bɛn ni kelenya ka sabati yaasa farikolo ɲɛnajɛ furugufurugu kana bɔ a la o de baara filɛ nin ye senna nin ye an ye min sɔrɔ ka ɲininiw senfɛ o de ye nin ye fala ye ni a fɔra ko maa kɔrɔ foyi kana y'a la ale yɛrɛ min filɛ nin ye fala ye ale yɛrɛ tun ye commission ad hoc maa ye commission ad hoc de kɔrɔ
ni fédération comité sira bila ni ko jɛngɛnen bɛ yen olu de tun kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ k'a latilen ni maa kɔrɔ don ni maa kura don o fana filɛ nin ye parce que commission ad hoc fana fédération baarakɛla de ye a bɛ fédération kɔnɔ tɔn b'a bolo o bɛ première division na tɔn wɛrɛ b'a bolo o bɛ kulukoro fana o bɛ deuxième division ka yen kosɛbɛ académie n'o ye ka denmisɛnninw dege balontan na o yɔrɔ fana b'a bolo maa min n'o fana mara kɔni kɛcogo ni baara kɛcogo o tilenna n'o ladiri an k'o fana fɔ nka nacogo ye nin dɛ o de bɛ ka maaw kabakoya nka bɛɛ bɛ ka min kɔnɔ sisan o ye a ka lisi ye jɔn bɛna kɛ premier vice président ye jɔn bɛ kɛ deuxième vice président ye parce que n'i ye nin kɛlen ta fala ye baara banna de wa lisiw dali o tun kan ka ban ka bɛn nin kalo in tile 17 ma n'o ye le 17 mars ye n'u zoroyɛri ser'o la a bɛ lajɛ maa minnu bɛ yen nka bi kɔni an bɛ se ka min fɔ maa wɛrɛ foyi tɛ se k'i ka lisi da tuguni a kelen pe de ye cɛbɔ ye wa ale kelen de bɛna na taa fana an bɛ taa sisan min ye Ali Farika bi ye ale ka suma yɛlɛmani san 20 ye fala ye Ali Farika ala y'a ka kalifa minɛ a la mars kalo tile 7 san 2006 san a kɛra a yɛrɛ ka du kɔnɔ Lafiyabugu vraiment an bɛna babuni dɔ labɛn Ali Farika ka sini bi kɔni ye a san 20 ye a ka suma yɛlɛma kɛra waleya minnu kɛra a la a don an yɛrɛ ɲɛna parce que an kun bɛ yen fo kana s'a ka janaja ma n'an y'a su tali min kɛ ka taa n'a ye Ɲafunge Pinasi fɛ Moti kɔnɔna na fala ye an b'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka maa dɔw fana ka témoignage ta olu ka ɲɛfɔli kuma tɛ Baru n'o ye Baru Jalo ninnu ye an bɛ se k'olu kan bi kɔni Ali Farika fɔli la an ka jamana kɔnɔ nanzaraw ka jɔnjɔn bɛ Gramaya Wara ale kelen de y'a sɔrɔ siɲɛ 3 a kelen y'a ta a kelen ani Tumani y'a ta siɲɛ 2 donc maa min n'o maa dennin tɛ o b'an taa seko ni dɔnko la sa an bɛ taa Baba Ali Kayiru tɔgɔ la Ndolati kɛnɛ na Tumutukaw fɛ yen bi an bɛna na seko de yira biennale ale kɛra Tumutukaw fɛ yen k'a daminɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na baara mun kɛra o kɔnɔna na tɔnw bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ an ka marabolo kɔnɔ an ye Gawo yira o la ka Kidali yira o la ka Banjagara yira ka Bamako yira dɔgɔkun tɛmɛnen an kun bɛ ka Sikaso de yira o la bi an bɛ taa Segu Sido ani Baza don olu ka jouer don nɛnɛ kun bɛ ɲini ka na an fa
Aye,
Somali de une
Maliden uyona ubenade fasonatanye. Wala segu ni fula kono e masina kawi. Ni koni e fula koni e segu koni o e masina yi. Ambu fo a segu trupu bela jele fo. Ni ala sonama dogokun were ana sudu baba kawira no e mochi. O ya boda normali. Aha.
min ye sudu baba ye n'ala ye sibiri wɛrɛ yira an na an n'olu fana yira maaw la u bɛ se ka olu fana min kɛ tumutukaw fɛ yen cogo min k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 18 Jaba Sidibe k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Sori Kɛmɛso fo min ye Bayiba maire du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ an dɛmɛbaga n'o o ye Jalafara maire ye Seydou Sakɔ a n'a ka duguladenw bɛɛ lajɛlen Jalafara Sajolakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn monsieur le ministre Thierno Oumar Asi Diallo k'an ka foli bɛ se a ma Yaya fo fana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugukaw fɛ yen fana ye nido ɲuman feere yɔrɔ an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ko Ala ka sini fara an si kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka